Jamanatigi Joe Biden ko basigilenya la ale b'a fɛ Farafina ka ɲɛta kosɛbɛ wa a ye laɲini dɔw kɛ walasa ka Farafina ni bila jɔyɔrɔ ɲuman na. Africa's economic transition depends on good government. Farafina sɔrɔ siraw yɛlɛmali dɛnen do maracogo ɲuman jamanadenw ka kɛnɛya sabatili ani fɛnɛ kuran ni taji sɔngɔ nɔgɔya la. Baarakɛdaw mago bɛ nin fɛn ninnu de la walasa k'u ka nafolo di. Nin fɛn ninnu bɛ baarada kuraw ni baaraɲɔgɔnya kuraw saman ka na. Ameriki jamana y'a ŋaniya ka senkɔrɔmadonni kɛ nin bɛɛ la. Ɲɛtaga sira o sira n'a ɲɛsinen bɛ Farafina ka farankani ma ani fɛnɛ min bɛ se ka kɛnɛ labɛn sanni feere bɛ se ka kɛ Farafina ni Ameriki jamana baarakɛdaw cɛ cogo min na. Ameriki jamana labɛnnen do ka nafolo don Farafina ka ɲɛta kama. Ameriki ni Farafina jamanaw ka tile saba lajɛba ni tile filanan o sinsinnen tun bɛ fɛn kelen kan min bɛ Ameriki jamana bolo wa Farafina jamana bɛɛ mago bɛ min na n'o ye wari. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'u bɛna dɔrɔmɛ miliyari 55 di Farafina jamanaw ma san 3 nataw kɔnɔ. O fanba bɛna kɛ kɛnɛyako o ni waati cogoya laɲiniw n'an b'a wele projet. Tarata don Jamanatigi Biden fana ye bɛnkan dɔ laseli Ameriki ni Farafina jamanaw ka jago hɔrɔnyalen kura cɛ ka fara bɛnkan wɛrɛw kan minnu bɛ kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. A ko olu bɛna sɔrɔ yiriwali dayɛlɛ Farafina kan ka tugu yiriwali bɛɛ la teliman diɲɛ kɔnɔ. Wa a ko fana Ameriki bɛ ka na n'o jɛɲɔgɔnya ye bɔlɔlɔ kan ka baara kɛ ni wasabulon ye n'o ye kɔngɛrɛ ye walasa ka dɔrɔmɛ miliyɔn 350 ɲɔgɔn bila a ye min bɛ wele ko yɛlɛma fiɲɛ sira fɛ ni Farafina gun ye. Wa ɲɛsinen bɛ Ameriki jamana ni Farafina jamanaw ka jɛɲɔgɔnya ma walasa ka lakana sabati bɔlɔlɔ kan walasa Farafina bɔlɔlɔ kana ka se ka lakana. Linda Thomas Greenfield n'ale ye Amerika lasigiden ye duniya kelenya tɔnba la o y'a jira VOA banbara la ko Amerika dɛmɛ tɛna nɔ bila Farafina jamanaw ka ŋaniya la ka Rusila jalaki ani ka jɛɲɔgɔnya tigɛ ka da a ka bingani kan Ukraine jamana kan. We're not paying countries. Ante jamana shi sara walasa u ka ɲanginikala ta ka ɲɛsi Rusi jamana ma wa ante bagabagali ta ka ɲɛsi jamana shi ma k'a sabu kɛ k'u ma sɔn ka vote k'a sabu kɛ k'u ma sɔn ka kala ta nga an bɛ u wele u k'u hakili to u danbew la an bɛ u wele ka na ɲuman ma bɔ juguman na. Right versus wrong. Lesotho jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura n'o fana ye nafolobatigi ye Farafina jamana fitinin kɔnɔ y'a jira VOA banbara lasigiden Peter Clotel la ko Farafina jamanaw ɲɛmɔgɔ fana b'a fɛ ka san 10 janya ka ɲɛsi yiriwali sariya ma ani nafasɔrɔ sira seko Farafina gun jamanaw la min bɛ o sariya fisaya Farafina jagofɛn dɔw kan. We have just negotiated this morning. Anw ni Ameriki jamana wasadenw bɔra ka kuma kan sisan. Ko agowa kuntagala ka kan ka janya. Bari a bɛna sa dana san 2025. Anw ye kuma ɲɔgɔnyaw daminɛ o sira fɛ ka ban. Agowa nafa ka bon anw ka jamana kan kosɛbɛ. Negotiations in that part. Lajɛba min ye Farafina ɲɛma 10 ni caman dalajɛ Washington o bɛ taa san 8 la. Nga jamana fanga ɲɛmɔgɔw ka fɔ la u ka cɛsiri Farafina ba nin na o barika ka bon bi i n'a fɔ a ma deli ka boloda cogo min na fɔlɔ.